Amerika jamanatigi Joe Biden ni muso fɔlɔ Jill Biden taara Florida karidon walasa ka tiɲɛni sɛgɛsɛgɛ minnu bɔra sanfiɲɛba yan fɛ ani ka famaw, dugudenw ani jagokɛlaw kunbɛn minnu tɔɔrɔla o fɔnɔba nin fɛ min ye mɔgɔw faga n'a fanga tun ka bon. Biden ye layidu ta ko a bɛna dɔ fara dɛmɛ kan Florida mara kan. OPEP ka tɔnba min bɛ taji feere jamanaw fɛ n'o ye a ɲini k'a ka petrolifɛn bɔli dɔgɔya ni barigo miliyɔn 2 ye tile kɔnɔ. O kɔfɛ jamanatigi Joe Biden y'o latigɛ nin wele ko jatebɔyɔrɔ ko ani a ka kumalasela Karine Jean-Pierre y'a fɔ ko nin wale nin b'a jira k'a fɔ ko OPEP bɛ ka jɛɲɔgɔnya kɛ ni Rusi ye. Kore kɛɲɛkan fan ye misili 2 wɛrɛ bɔ minnu bɛ se ka taa yɔrɔ surun na alamisadon sɔgɔmada fɛ tile kelen o kɔfɛ USS Ronald Reagan ka kurunba min bɛ segin ka taa Kore jamana kan dɔgɔkun tɛmɛnen kɔgɔjida kɛlɛbolow ka kɛlɛ kɔfɛ. Pyongyang ye Washington jalaki ka sababu kɛ a ye Amerika pankuru bɔnda dɔ jɔyɔrɔ labɛn kokura. Denbaya mɔgɔ 4 sɔrɔla Californie mara la minnu fagara togoda dɔ la u minɛnen kɔfɛ Merced dugu kɔnɔ tɛnɛndon. Famaw ko u welekura binganikɛla dɔ fɛ min jalakilen don min y'a ɲini k'a yɛrɛ faga tile kelen a sig denbaya minɛnin kɔfɛ.